ني سورة الشرح تفسيري ميا كنت غسوريا أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الله تعالى كهي ربادو محمد صلى الله عليه وسلم ني سورة نبي كمالا أوليكا الله تعالى ألم نشرح لك صدرك yala ni alahoutala le ma ele dusukun yiriwa ka la foni ka sabati ka ma fa. sabu cɛla lase te bara fitinin ye a sigila sɛgɛ ani sabari ani gbɛlɛyaw le kan o la dusukun ni a lafɛrɛla nin cogoya nin na a bɛ nɔgɔya a ma o le kosɔn ni alahoutala ka mɔgɔ min dɛmɛ ka dusukun lɔnfiɛ nin cogoya nin na ko gɛlɛn bɛɛ tu la de ne bɛ nɔgɔya a tigilamɔgɔ ma. تعالى نوريا اسلاميا نوريا نو سباتي لا و, و الله تعالى بوكا ني لما ني نوريا نيسلما نري نو سباتلى دسكومينى او دسكومي سباتينى تجيالى او دسكومي جروى ابو وسى ابى لا فولي او كفى الله تعالى كهرى بادوغرى كتيرين تجوني الله تعالى كولى و و وضعنا عن كاوزراك ني الله تعالى لى بليكى كابو إلى تجيلي مو همدوما اجلو مولا

Nga yashi shi alima aki inye kafiru ma ya sa a bayi laka ni olu limaniya obinna ka saba komo "O kuma o Waka to la da nibe limaniya!" waka doslamayala. Gani abasa ka Sura Dola Jihime suratu abasa ka a jara ki, Ani tundu ate ka kodo ko ko A o ale di o julimu misɛnninwuu an kɔdɔ dɔharɔkɛ. ni o ka ile cire muhammadu kɔ guliya. silamɛw julimuw bɛ kɔmi doni min sigini b'i kɔ sanfɛ. ni mɔmmi ye julumu fitinin kɛ a bɛ kɛ ale kɔlɔn ye n'a fɔ kuru le bɛ a kunna. o la a tɛ laafiya a ni fana tɛ laafiya tan ke. ni ale ɲɛ be o julumu nin na hali ni a ka dɔgɔ nka ale b' ye yin'a fɔ kuru nka munafikuw ani tiɲɛnikɛlaw ani muu k'o kɔ don ala la ni olu ye julumuw babaw kɛ tumana min na a tɛ k'olu ɲina foyi ye a be yin' fɔ sumɔgɔ walima mɛnɛmɛnɛni sigila mɔgɔ min kɔ la a tɛ k'a ye foyi ye alako warafaana laka ikirɛk ne alaw taala ne le ye kɔrɔtali kɛ ile cide muhamadu ye i ka ko fɔli la bɛɛ bi ko fɔ seli wole te ban ni m'a tɔgɔ mɛ seli kɔrɔta te ban ni m'a tɔgɔ mɛ seli yɛrɛ kɔnɔ a manŋuto ɲumaw be fɔla ye n'a fɔla yɔrɔmina laa ilaha ila allah a tɔgɔ be tuwo la muhamadun rasulu llah ni a tɔgɔ fɔla yɔrɔ min na sɔlatu nɛmaɲini be kɛ a ye a b'o cogo le la an ka bato siyaman kɔnɔ a tɔgɔw be fɔla n alaw taala o kofɔliko ɲuman ani manguturuliko ɲuman ani bɛɛ ba kofɔ alaw taala y'o kɛ cide muhamadu le sallh alh wasaam kfɛ tlk' is ys f gɛlɛya o ni nɔgɔya dɔ de bɛ ɲɔgɔn fɛ. a ma di aw ma, -bana ma a bana ka kuma -ku na ɲɛ i na maa ka lɔɔsiri i y'o sara a, a ko i y'a lɔ tigitigi ka fɔ ko gɛlɛya o ni nɔgɔya dɔ de bɛ ɲɔgɔn fɛ. tuma o tuma ni ko gɛlɛya la yɔlɔ ka fɔ ko a nɔgɔya wagati de sela ni gɛlɛya y e sɔrɔ bɔda bɛ yen ala ko taa la de bɛ ko gɛlɛn kelenkelenna bɛɛ t'o la de ni nɔ a kɛla bana ye wa a kɛla haminako ye wa a kɛla fɛɛnfɛn ye ni o ye degu ye min be sɔrɔ kɛrɛkɛrɛyama ni mumini y'a lɔn k'afɔ hɛrɛ b'a kɔfɛ ole kosɔn sahabaw tun kɛla ni gwɛlɛya ka olu dɔw sɔrɔ o be nisɔdiya pasikɛ o b'a lɔn k'a fɔ ko nɔgɔya le bena na sabu ala o taala tɛ kuma k'a yɛrɛ ssɔ ni lali kai alau talabi minye shina akachire Muhammadu sallallahu alayhi wa sallam Ani akamatuma Fa idha faraguta Aku tumana mina ni klala Fansob Yi yeresege Okuma kuraydi Tumana mina ni klala ika dunia barawla Yi jija Ka alau talabatu kusebe Kusebe ki sege ala wuta batoli Tumana mina nikla la ifana ka silu la, ji jija ya ki dama ala Tumana mina nikla la ika la sila Muhammadu, ji ka yere la alama ka ala shaya, ka ala shaya. Ni lalika ni, wabinyeshi ambetu la denima. silama tumaw tuma i be ka duɲalatigɛni na ni ka wagati sɔrɔ y' jija dɔwo ma ni seli wagatiw sela i be duɲabaarayi ka to ye k' ka seliw kɛ a wagati la ni kilala seliu la fana y' dama kase alawo tagala ye afaa ani labanko ɲumanya la asurabe labani amye ilrbikaaabe ani i ka natalifɛnw ani i ka diɲɛlfɛnw ani i ka kanufɛnw y'o kɛ ka taa i tigi ba ma. sabu min bɛ alawotagala bolo o alaw ala alaw alaw ala ka fisa ni diɲɛlakɔnɔfɛn bɛɛ tɔladenni ye. y'i nata ka taa alawotagala ma min y'i tigi ba ye y'i kanu ka taa i danmasa ma min y'i alawotagala ye. sabu ne ka alawotagala sɔrɔ i ka fɛn bɛɛ tɔladenni sɔrɔ.